chena muso malikono maliko kanga fuli ani buya masribe gata obelejili dande fuli mi non la dala kula shibiri ka damne nege kanyata katabla nege kanyata ani kilila au ka jemuka mandi kene bisigi nama wuli ku dogo kuna funi gafu kono ku bitabna lasi oma odinke na balma kefe mamadi bakoroba kuna tibaro fangane beku MBK minye kafura minye sulumane aidara shirfukeka maso kono anganyema ba karamgo abuturi amafuka wali nyundo akangani ya nyumayala ni yaye kafo ongera journalist confirmé bi wa alani minye karamgo abdu turi ali sababu ya andi nyine shu andi nyine kle kafu akangani ya nyumala kanyishi akakalandumbo nongera fonfe jien kono amafo abdu turi de anye jirana amafo ali same minye kamanzo kono no tumena kabui neke karafe alebe jawi jalugulu maso ale kalfale do bayo mikruma ame bayo foka wali nyundo sulmani aidara biseka folibla aywa tilela ya fotora mina kanu mugani le magabla jile pepe sogolo nana ni watina ambe fuli krenkene ka du bela jilema ya fotora mina ne jemuka koni nundu ne aywa kuna funi chaya kama ni wati retu ya kama na kumasigima sigata la sulmani aidara nebe ndega do ka boni sebenyi ni ukwamo kulli chika a jwa furanye temeni minye malika ministri minga bara be mali alini jamana wore ko konyo nyena bolima ni wi ministri ablay jogye ale kono undara minye jentomba Nations Unies a ale ka nakana ni joglu ba mimi ni uba wuli ko conseil de sécurité a o kena ko ni zigira ka kayeni minye tenente beninyi na le bena juin kalo kleta ane sabamo samba flane muga ane fla o sigi kungunde dore yala saka jatemineni ke mali ale ere lakana ko bina kun konenga haka ja minyo franjara fanga ale ere tabulu lasa usratike kone nasa ewa fatirike baya iraka fo minyi anga ministri nyama ale boli minge minyi jentomba Nations Unies kono a ko belejele ko ne tegere ko bo shukel ko kala maiga kun ko ka sogo ke minyi kuma kuluma chamanyi ko shukali kuma ulasi o usratike lasa ewa mingoni ni anga ministri mi vena ka bara be mali ni jumana wora ko ko nyona boli mo a ko ale fene yi kuma kulumo fo kuma minu mi nasibe koro kafari na fo minyi shukel ko gala maiga ta usratike ko nasa mingoni ye akoni ye conseil de sécurité ma bela jele fo Nations Unies ale kono ngono mo fulu ko ndemene ko fe aya yira ka fo ni wati labanya bela jele ko ma kalamo ka fo minyi mali ale fintigala kawyi ubeka sanayele kono zoro ni uyi la montée en puissance de l'armée malienne ko ubaro ko ndogol ndema shila ko ka sabo yake minyi anga faso mali koni yi ayi mina njama ngone zoro mina chama sorole kofe aywa ayira ka fo minyi anga fintigla ko fene yi wi jatiga wali kebo dagaro chamanchi o minna na ke sababu yi minyi sebaya koni ubeka soro mali fintigla ko fe doni usratiga koni nasa atalaka ayira ka fo mingoni maminu me ni ulubeka taka do minye fintigla ka barala ni abi wele ko dedere mo to dore minye maminu me ni ube kelela ni uyi mamurtile njevulu yi o yala sa beni ekilinyani basigi biseka na chugumina ulu beka ta doni yala sa ka ulu ke fintigu yi o odi strategala sa ya yira ka fo wule ka jobele jelebe sina doni yala sa minye alijiri benga zebenyi a ali biseka blasira jele ka chugumina wani utemena ka bui minye Abdoulaye Maigai a asabe koropmana minye yoromina sa ukoni ye jemba sigili ton je kulumi manga jamana kono ni uyi minisma ye ale ka wati monoboli ni uyi prolongation ye apmano ka kosebe ya yira ka fo minye minisma ka bara ka dofara kuntala konenga ale koni ndese ka fengone vo la folo konga anna manye ka fo minye minisma akabara kuntala ne dobe fara uka usikata la fio minye uluko ne mako konende franci ale koneka deme konena panguru ko konezira konenga ko ka sogwa ke minye franci ayre kilinde ayira ka fo minye Abdoulaye Jogui wa ayira la ka fo sa mingoni akabara tabulo konena ayira ka fo minye ko ferene dabali bela jele katige ya sa mingoni franci
aka minye panguru minu ngoni mi ulu singa na du minye nembara nungoni na asabu yake ko Fransi yere kilindi ya yira ka fo ko ale ko ne maka kuso na ka kaso cheka bo malila kuna manye ka fo kune Fransi ko ni yo fo ko sika ko ndala sa ko ulu fene magul na jo minye Fransi ale fene ka minye keleke panguru nungoni na minye minisma ale kono na ko ni pasirike ba ko ne ya yira ka fo minye Abdoulaye Diop ye kwa kara ministre mi na masira ama yogo minye chenjala ko ni ataro fo je tomba Nations Unies keneka ina fo shokel ko gala maiga ale ya fo chugumina minye ni fasiri zibina dolo ko ne ve asmana ka bo li chikan ko nan aywa ame chikan ma bela jele ko ka fasiri ke ba ka reference fo ibina yi moni bogorwa konati kunye David Jole iba soro ashudo minye Mali kliato mami ni ya konna ko kuma fo aywa Azurga bona ga nundo ibina yi sija ko biame wati bina no ye je kliato ma o gaje kreche munu ma fa minisma ibina yi wati labaina ko uluka toli anfia na kurakurali ka koni kelembe gleya baye ga Mali koni ibina yi ka fo ani atiri jemono muno do yi rishiye fo ka tabla shinwa jemono la aywa ulu koni kelemi ka kankelen koni fo ibina yi ka beni ni don ko fo le ye 2000 no juin kalo pleta ani sabaye iba yi koni akera nyokon na menye minye Mali ministre Abdoulaye Diop ale koni akumara ye yo mi fo no ye oni ere tribuni kan aywa kuma nu koni fora ye abela jele metalike minye wala sa ministre mi me on fe no ulu ka manna be siga la kura to amina nga kuma kele re konna na abe ina kumi wale mi koni fora o make je tomba ma chama koni o make o haklina o ba ira ka fo ambe wati mina ko eko tagali ko kuma mi kun fora aywa niti asrolensa bari kadaka ibna yika fo ko Mali nyemo krengena Abdoulaye Diop ko koni bina yika fo uyu kan nyini fe ku yo chaya ko ya yira ka fo ko ambe wati mina tando o minisima koni na siga ni to ni to wa kelenga ga ulu koni ni Mali weje ka tege di nyongo makase ka baro de ke nyongo fe wo ukan wa klito fe na fe no oye ambe wati mina na ga fo ko la montée en puissance de l'armée malienne no ye anga kelege Mali kelege cho ulu ka sana yele aywa kambe wati mina kelege che munu ma fe dien to la ko ulu ka bara koni manga ke dronye kana ka au sigiti nto na au ka bara be ke jume ani Mali kelege cho abe bara ke nyongo fe aywa bara kele nu fe ne kele nyongo fe tuguni aywa lakana bara abu do ulu la ko ulu fe ne sabati no oye faso donye Mali donga lakana sabati le ko ali nu ube lakana ke ube Mali don lakana jonu ne kama ube Mali don lakana aywa jadi wala ke bawro do wala ma jonu ne do aywa ani iye deme mi fonno oye Fransi kelege cho ulu ka deme ka to jomana wala kan kana deme do ministre manoye sans fesre oroy aywa Mali ye aywa adam fene ira ko ako ante son bi ante so sinin wa ateke bari kadaka ulu ma Fransi gen ibina ye Fransi yere ko ni ye ayere gen na manya aya yere gen aka ke tagali mi ye tagali kunkili no ma bali ka adado kuma fen la minye no oye sebe mi mbora no oye kalo sebe mi me Mali kelege cho ko lu jelaki no ka benne ka ira ka fo ko oye wali ta ka jamana de ngana masmolo sigere mi meke gelaye ka so uluma nga amato Abdoulaye Diop amaka kuma to bara kono kuyi aye mumrando mi no wala kumbora anga jamana kona no ni o la silikera ale refe aya ira ka fo aywo ulu ye wale minke ayo benye fo kono ko al no ya soro ma chama ya ko ni maniso jaka beni ni nyefoli ne na ibina ye ka fo Mali nyemo ko ni ko ya ira ka fo ko bi wala sa ministre ma rega to on fe no fo u ka son oni Mali kelege cho ulu ka je ka barake nyu kwa ka je ka barake nyu fe wa no o ye tige di nyu ma yi o be deme do anga kelege cho ma on me be deme do ulu ma wala sa la kana be sega sabati to amna nga iba yi ka fo kuma nu bela jelen kon nala ay wa talikera ma do fen la na be fo mun ko groupe Wagner ko ulu be on feli ya munke ibina yi ka fo ko o de fen ma be jamana chama ma ay wa ko o ka la yini to krekre na no ye la sigi amegi jamana ulu ka la sigi muso la sigi de mi kumbe ni ale me conseiller lo ni kon nala ale ko ni ye u joro yira ko ka ma ja ulu ye bit ama ja ulu ye shini ay wa Wagner to li Mali kona atebe ulu ma bi atebe ulu ma shini
nga ni bela jelen koni ko fe anya ira ka fo mali koni ye aka la yinu ira nga ni be ko fe deme koni o be sorla mali fe ga shinwa jamana no fo ka ta seri si jamana ma olu koni yu uka fan ira olu koni ko ira ka fo ko mali koni olu be mali deme nga ni bela jelen ko fe jabi o be na don no ye juin kalo kle muwa ani kononto e nu na ministre be to wa ateto wa ndo koni anan jabi do ni fasiri e nouvelle libération e fasiri jegulu bela jelen Mohamed Agalou alega fasiridu nouvelle libération fasiri jogulu bele jila mu fo Solomon Aidara shirfu ga ne ben daga doka boni sebe mi ni uba wule ko maliko maliko ale kuma ne dukoi minye farafina klibia va jogulu ba sida o moyi nyonyi laba minge minye ka keni juin kalo klinane temene nye samba fulani mugani fula kwa ko konengara jigila tige yi malide kono mokui ko ka sababu yake minye juin kalo klinane temene nye samba fulani mugani fula sida o jamana nyemo yi nyonyi o siratiga bone ngasa minye nyonyi alinye shine kundo jamana sabamo meme taleke anga malila kata minye lagine kasoroka na kunche burkina kasogwa ke minye ulube fanga jaso kono ngono ni wati lawaina na bi wule ko kudeta o siratiga bone nasa minye malite bele jele koni zigile kundo ka yira ka fo juin kalo klinane temene minye ambarko koni ye ko kuna wule ka bo malika bonga kwa laba koni nana ke jigila tige shufa bele jele malidema lumane Aidara ko ka sogwa ke mingoni sirawo jamana nyamo yere da mama seka be ala o be male o be malia siratige ko nasa mingoni ye chamanche fanga mawye ko konni minye sirawo mo ko maseka nyo famya akilla konena o siratige ko nasa mingoni sirawo jamana nyamo koni ya yira ka fo ko ka jabu bele jele ko mina bla koni alama bashike minye ka jukaro kle sabana tayengono samba fulani muwa anefla aywa unyonye ko nganga ke kokura minye akara ne we gana fabai usratike ko nasa ko mbare ngone kakara jigila tigen na suku bele jele malidima ko ka sogwa ke kame yoromina ina foni watina minye malide ko ni kasebe ko sengene do kasebe ko nyenene do ka sogwa ke minye egwele kisebli ka sogwa ke mina na ulushi taka mali kono ko mali de jama mi ubegela kono gela mi ni asebe koro kabu kusebe ko mali dun ngonu mu hagilla ka fo mi ngoni ye esiro mo kan nyangini ye ka ku nawli mi ye juin kalo kle nani temeni ye ko nga ka ko laba ko ni asiru ga ko anana ke mi ye jigila tige ko ni ula ku ba ni mi ye colonel azim gwetana jewfe ba mi ye wulika joke alisa ya sa mi ye ferene da bali bisega tige chugumina amaru ko jugumina be mali dala abiseka wulika bo malika chugumina ya saminye malide abiseka lafia soro chugumina minye malide abiseka minye taneka sego konenge wa anda fe jamano na ka soro minye gele mai ala ne wasiri ngone zebena asego ama domo konefe asamana ka bo maliko kono maliko ama fo ama asiko refene fo aya modu boro konati ne benteke do me boni sebe munu ukama le national kabeni malikura ta sirai aywa docteur Shugel ko wala maika na be fo alima capitaine le numéro 10 du gouvernement aywa saloli ke ministre to bela jelen fe aywa beyi bara bamunu ke olu mana boli aywa ale ko ni nana ka se ka saloli ba ka se ko ke ka nyefoli ke mali dunye na be fo ma ko chef d'orchestre aywa akel ko ni donner kuma la aya yira ka fo ko abe mali dun ko ni la donia bi olu be bara min kan ga ya damne ni jume no oye chimache la fanga jenya wati min duru mabi no obeti jo kalo muka ani nani na aywa koni ye kuma damne no ye aywa ofene bela jele tembe ko fe aya ira ka fo siria o nyema ula koni te farali e koi o abafe anka bekele ni ma mali ira kan la yini ra ku ye munye nyonye min kera gana fa ba kono ka beni e juen kalo kle nani olu ira kunga la yini te fiu ni nyonye ka banka soro gele
gɛlɛya min bɛ Mali kan k'a ma wuli nka i bɛna ye k'a fɔ o bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ olu kɔni dalen bɛ Mali la u dalen bɛ ayiwa an ka jamana kɛrɛfɛ jamana ninnu na ni Ala sɔnna ma ko ninnu bɛ nɔgɔya o fɛnɛ bɛɛ lajɛlen bɔlen kɔfɛ i bɛna ye k'a fɔ dɔgɔtɔrɔ Sogɛl Kokala Mayiga a ko ale ma jalaki yɔrɔ kɔni sɔrɔ Mali la koyi a bɛna ye k'a fɔ ko an kɔni bɛ waati kɔnɔ n'o o ye sunɔgɔ jan ye ko waati sera an kɔni ka bɔ o kɔnɔ o la o bɔlen kɔfɛ a bɛna basigi walasa ka jamana lakanali a bɛ sɔrɔ ko o kuma fɛnɛ da o kan dɔgɔtɔrɔ Sogɛl Kokala Mayiga a bɛ an ka finitigiw a b'olu fo ka tila k'a yira k'a fɔ ko anw ka kɛlɛkɛcɛw bɛ sannayɛlɛ min na o foli fɛnɛ kɛlen kɔfɛ a bɛ tila ka président Assimi Goïta k'ale yɛrɛ fɛnɛ fo bari ka d'a kan ale ka ŋaniya ɲuman n'a ka baara ɲuman o de kɛra sababu ye ni ye armée ka monter en puissance ye ni malidenw yɛrɛ b'u u disi gosi n'u ka finitigiw ye bi koyi o fɛnɛ bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ ko yɛlɛma min n'o o kan ka don an ka baaradaw ni an taabolow la n'a bɛ fɔ minnu ma ko réforme a kun ye mun ye walasa ka ɲɛdakura di Mali ma i bɛna ye k'a fɔ ko sisan kɔni an bɛ waati min na an sera ten kalafili baaraw min ye politiki siraw ye ani anw ka cakɛdaw ayiwa yɛlɛma bɛ se ka don olu la cogoya min na a bɛ kɛ malidenw yɛrɛ hakilina ye cogoya min na ko olu baaraw kɔni ko olu u b'o baara kɛ ni Ala sɔnna k'a bɛ san 20 bɔ fanga minnu tɛmɛra a bɛɛ kun y'a laɲini ka yɛlɛma don nin wale in na nka i bɛna ye k'a fɔ a caman u ma se nka olu kɔni y'a laɲini ni malidenw ka hakilina ye malidenw ka faamuya ye walasa yɛlɛma min kofɔlen don min bɛ se ka kɛ sababu ye kalafiliw olu gɛrɛntɛ min bɛ y'olu la o bɛ se ka dɔgɔya cogoya min na ani an ka cakɛdaw ayiwa tɔɔrɔ ni gɛlɛya min bɛ yen ayiwa ɲɛ bɛ se ka sɔrɔ olu la cogoya min na o bɛ da laban mun na min ye k'a fɔ ko sariya sunba kura o bɛ di anw ka jamana ma n'a bɛ fɔ min ma ko 4ème république a y'a ye k'a fɔ ko baara in kɔni a daminɛra kabini juin kalo tile 11 min ye san 2021 a kɔni a ma nɔgɔn nka o fɛnɛ bɛɛ lajɛlen bɔlen kɔfɛ i bɛna ye k'a fɔ mun ye lafasali tɔnw ye olu kɔni ye sɛbɛn bila min ni bi t'i jɔ fɔ sɛbɛn 120 ɲɔgɔn na min b'a yira k'a fɔ ko olu kɔni bɛna taa baarabila la nka olu sera ka fɛɛrɛ sɔrɔ nin bɛɛ lajɛlen na miliyari 2,000 miliyari 200 m'a fɔ ten ayiwa olu y'o de bɔ walasa malidenw baarakɛlaw dayakɛɲɛli bɛ se ka don olu ni ɲɔgɔn cɛ sara ta fan fɛ cogoya min na min ye kɔriko ta kuma fɛnɛ a y'i da don o la Mali kɔni waati la Mali de tun ye jɔyɔrɔ fɔlɔ ye nka o nana taraki ka bɔ anw bolo ayiwa gouvernement kɔni ale ni Sogɛl Kokala Mayiga fo ka taa se président yɛrɛ ma u ye wale nasuguya bɛɛ lajɛlen kɛ walasa anw bɛ jɔyɔrɔ min na diɲɛ kɔnɔ o bɛ se ka sigi anw ma cogoya min na nin bɛɛ lajɛlen fɛnɛ tɛmɛnen kɔfɛ a y'a ye k'a fɔ ka taa anw ka da la dumunifɛnw ni y'a jateminɛ 100 ko gouvernement kɔni y'i jɔ ni 70 walasa o bɛ se ka nɔgɔya cogoya min na min ye Mali yɛrɛ ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ye ka taa se diɲɛ jamana tɔw yɛrɛ kɔni ma ayiwa kuma kɔni da donna nin bɛɛ la a ko halisa anw kɔni bɛ tɛgɛ di ɲɔgɔn ma a ɲinini na anw ni jamana wɛrɛ caman anw ni jamanaw cɛ min bɛ sɔn anw ta ma min bɛ anw faamuya min bɛ tugu anw hakilina kɔ nka o kuma min fɔra n'o wale min bɛ ka kɛ ayiwa ko o bɛ ɲini ka kɛ kɔmɔminɛ de ye anw bolo ko o de digilen bɛ jamana cɛw dɔw la o de digilen bɛ jɛkulu dɔw la ayiwa Sogɛl y'a yira k'a fɔ ko nin de ye Mali taabolo ye Amadu Fa Njalo ni y'ale ka fasiri ye anw ye min bɔ le national kɔnɔ Amadou Fa Diallo an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn Serifukɛ ne bɛ n dɛgɛ don ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min ni u b'a wele ko Nouvelle Horizon Nouvelle Horizon ale kɔni kumanen don dɛ min ye cɛbajitɔ ye ko o kɔni ma denw lamɔ koyi min ye l'Amérique ayiwa ale lasigiden so ni o ye ambassade ye olu bɔra ka tabali kɔni gosi dɛ ka sababuya kɛ ko olu sigama la k'a fɔ min ye jatigɛ walekɛbɔ kɔni ye k'u na sɔn min ye wulikajɔ dɔ kɔni kɛ Bamakɔ nin waati laban ninnu na koyi o siratigɛ la sa min ye l'Amérique a lasigiden so a y'a ɲini américain fɛn minnu sigiyɔrɔ bɛn bɛ Mali ma min ye janto yɛrɛ la k'u kɔ u kolo sinsin ko ka sababuya kɛ Mali yɛrɛ faaba kɔnɔ min ye Bamakɔ ko jatigɛ walikɛbɔw bɛ wuli ka jɔ la yalasa u bɛ se ka dangari yɔrɔ dɔw la ayiwa i n'a fɔ min ye lasigiden so ye i n'a fɔ min ye jamana ɲɛmaaya so ye i n'a fɔ min ye pankurujungu kɛnɛ ye min ye aéroportw ye i n'a fɔ min ye nanzaraw bɛ fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ minnu na ayiwa olu n'a ɲɔgɔnko caman ale ni dunanjiginso n'o ye hôteliw ye ko a bɛ komi min ye jatigɛ walekɛbɔ k'u b'a fɛ ka dangari dɔ ta ka ɲɛsin o yɔrɔw ma o de sababu la sa min ye l'Amérique ambassadeur ye a y'a ɲini américain den bɛɛ lajɛlen fɛ fɛn kɔni bɛ Mali kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya fɛn bɛ Bamakɔ ko min ye janto yɛrɛ la ko
u ko sɛbɛ kɔrɔ bunye ko k'a yira k'a fɔ ko tamasiyɛnw bɛɛ lajɛlen kɔni y'a yira min ye jatigɛ wale kɛbaaw ye k'u b'a fɛ ka tiɲɛniba dɔ ko nin kɛ Bamakɔ o siratigɛ la sa k'a bɛ ɲini min ye lamɛrikɛ ka den bɛɛ lajɛlen fɛ o bɛɛ lajɛlen k'i hakili to i yɛrɛ la min ye u kɔni ye couvre-feu kɔni sigi maa maa bɛɛ yan n'i ye Américain ye k'a daminɛ sufɛ nɛgɛ kanɲɛ 23 la fo ka n'a bila sɔgɔmada nɛgɛ kanɲɛ 5 la ko i kana bɔ kɛnɛmɔ ka taa yɔrɔ si anw ka jamana kɔnɔ awɔ n ko bɛɛ de ka sariya don kan'u ka couvre-feu sigi anw ka jamana kɔnɔ ayi u y'a sigi u ka jamanadenw de k'an ka jamana kɔnɔ u ka jamanadenw tɛ se ka bɔ anw ka jamana sariya kɔrɔ sirikɛ ne taara l'Amérique ni Mali sariya de bɛ tugu quoi ayi non u tɛ kelen ye parce que les Américains u ka n bɛna misali kelen d'i ma Américains ka ayi jɔbana Américains ka lɔgɔliso minnu bɛ yan kalan min bɛ kɛ e kun o bɛ k'olu de kun wa ayi nka min jaabi ma min ni jaabi Français ka lɔgɔliso minnu bɛ yan kalan min bɛ kɛ e kun o bɛ k'olu kun wa ayi donc u bɛɛ yan nɔ mais cela n'empêche que u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ ma fɛn wajibi anw kan dɛ u y'a ɲɛfɔ Américain minnu de bɛ yan u yɛrɛ dama donc a bɛ ɲini aw fɛ k'a daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 23 la fo sɔgɔmada nɛgɛ kanɲɛ 5 a kana bɔ ayiwa an ka tɛmɛ ni fasi donc ne kɔni fɛ o y'u yɛrɛ dama ka sariya de ye donc o siratigɛ kɔni na sa Serifukɛ a yira k'a fɔ sa min kɔni kabini kuma in kɔni fɔra maa caman kɔni siranna u ka sababuya kɛ min ye Américains kɔni ye u ka kɔlɔsili a fanga barika ka bon ko kabini o kɔni kɛra min ye maa caman fɛnɛ ye k'olu sera u yɛrɛ la u ka sababuya kɛ Américains u tɛ kuma ten wa ni laseli in bɛɛ lajɛlen kɛra ka kɛ ni min ye alamisa tɛmɛnen ye ni o bɛna juin kalo tile 16 mɔ san 2022 parce que kɔni sɛbɛnna Mahamani Ture kɔni fɛ a samana ka bɔ min ye Nouvelle Horizon kɔnɔ ɲɛdan kura Mahamani Ture an bɛ a fɔ ka Nouvelle Horizon maa bɛɛ lajɛlen fo Mamadi Bɔgɔrɔba Konate ayiwa maa kɔni i tɛ se ka kɛ Ala fɛ ka tila ka ban kira la min ye anw ka diinɛtɔn ɲɛmɔgɔ ye silamɛya la olu kɔni ye wulikajɔ kɛ wulikajɔ min kɛra gɛrɛntɛ min bɛ ani gɛlɛya min bɛ diinɛ yɛrɛ ɲɛfɔli kan ayiwa walasa fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ olu la cogoya min na o dɔ ye wajulu kɛcogo min ye k'a fɔ misiriw yɛrɛ olu bɛ lahala min kɔnɔna na olu bɛ se ka yɛlɛma cogoya min na ayiwa ni e de ko k'e bɛ wajulu kɛ ayiwa i ye mun fɔ Ala ye min fɔ i b'o de fɔ ayiwa Ala ye min don kira da i b'o de fɔ nka e de b'a fɔ ayiwa kira ka sahaba nin ka ɲi kira ka sahaba nin man ɲi ayiwa kira y'a fɔ tan nin tɛ tan ayiwa nin bɛ kɛ tan nin bɛ bɔ tan diinɛ kuma la ko o kɔni o banna pewu waati dɔ sera ko o banna pewu maa o maa ni e de sɔrɔla o kuma la i bɛ kaso dɔn wa ayi n tɛ kaso dɔn nanzarakan don nka n'i y'a yɛlɛma anw ka kan na a bɛ fɔ o de ma ko kaso kaso ni n'a k'a kɛra so ye dɔrɔn a bɛ laban ka kɛ kaso ye anw fɛ yan nanzarakan na ayiwa ma ne b'aw yan dɛ komi sirifu dɔw tɛ sɔsɔ i b'a ye sisan nanzarakan in o de gɛlɛyara anw bolo a fɔra ni n'a ka gɛlɛyara an b'o kaso o de na b'o la dɔrɔn ka kɛ kaso ye i bɛ sɔsɔ ayidara a ye sɔsɔ kɛ ayidara ayiwa ko k'a kɔni a kɛra so ye kaban ko ni maa min sɔrɔla nin wale ninnu na i bilala mun na o ye ka Ala ni Alakira ta fɔ ayiwa n'i b'i ka sɔrɔ k'o kɔnɔ i ka sɔrɔ k'o kɔnɔ nka f'i e de ta bɛ kɛ ka karamɔgɔ min bɛ anw fɛ yan olu tɛ buruja kira tɛ buruja a nɔfɛmɔgɔ tɛ buruja i b'i ka wajulu kɛ a kɛcogoya la diinɛ y'a fɔ cogoya min na n'i sɔrɔla a kɛcogoya wɛrɛ la ayiwa kangari kɔni bɛ da i ye ni kangari da n'o m'i bɔ o b'i bali wajulu la n'o fɛnɛ bɛ waati kunkurunin kɔnɔ n'o fɛnɛ bɛ e ta ɲa ayiwa e bɛ da laban yɔrɔ jumɛn o ye piriwini kɔnɔna ye n'o ye kasogo ye ni kɔni ni kangarida kan ayiwa o de kɛra ayiwa an ka diinɛ ɲɛmaaw fɛ u ka lajɛ min yɛrɛ tun bɛ sen na donc nin kɛra o de sen fɛ walasa misiriw olu bɛ se ka don bɛrɛ kɔnɔ bari sisan nɔ bariw de bɛ cɛ misiriw kɔnɔ ayiwa a kɛsu nɔfɛ ko de don wa ayiwa alimamiya nɔfɛ ko de don wa ayiwa n t'a dɔn mun yɛrɛ fɛnɛ ko don diinɛ yɛrɛ kɛlen bɛ wari ɲini yɔrɔ walasa k'olu bɔ a la ayiwa ni kɔni kangari kɔni dara ni an ye maa min tɛgɛ ta i bɛ taa ɲɛfɔ wɛrɛ la mun ni wajulu wɛrɛ tɛ kelen kosɛbɛ ni ye Mamadu Jara ka fasiri ye anw ye min bɔ le pays kɔnɔ nin ko in na min diyara ne ye ko diinɛ ɲɛmɔgɔw yɛrɛ dama kana ɲɔgɔn buruja o de diyara ne a b'a kɔnɔ diinɛ ɲɛmɔgɔw yɛrɛ dama o kana ɲɔgɔn nɛni diinɛ ɲɛmɔgɔw yɛrɛ dama o kana ɲɔgɔn kɔrɔma tigɛ bɛɛ tɛ karamɔgɔ ye koyi
bete karamɔgɔ yɛrɛ caman ye wari ɲini na de. wa fɔra ye dɛ ko bɛɛ k'a lase i ka misiriw kɔnɔ. ni ma bɛɛ de k'a lase i ka misiri kɔnɔ. ni maa maa minɛna e ye diinɛ ɲɛmaa ye ka diinɛ ɲɛmaa wɛrɛ kɔrɔma tigɛ walima ka diinɛ ɲɛmaa wɛrɛ ka taabolo nɛni ayiwa sariya na boli ka dɛ. Seri Usman Marana idara a bɛ fɔ nin yɔrɔ la. Serikɛ ne na nɛgɛ don ka bɔ ni sɛbɛn min n'o k'a ma ko Sefiksi ale kɔni kumanen don ko ye Solomani ni Ayidara ka sababuya kɛ min ye an ka jamana a bɛ bolo min ka bi sa min ye sugubulonba dɔ bɛ yen ko ale kɔni dira sugubulon in dili tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ o ye de baara kura minnu bɛ yen ni olu n'u donna ayiwa o sugubulon kan ka ta ka di maa minnu mɔ o kuma misɛnnin kɔni yayalen bɛ caya ka sababuya kɛ min ye danabaliya ko bɛɛ ne ka don ko la koyi min kɔni ye an ka cakɛda kura min bɛ yen ni u b'a wele sa ko lithium lithium ale tufade wɔlɔ ma da wa a yira k'a fɔ ale kɔni yira Buguni ni maa min tɛ lithium dɔn ko lithium ale de bɛ dilan ka kɛ batiri ye o sugubulon kɔni k'o taara ka di min kɔni ye cakɛda dɔ mɔ ni u b'a wele ko Atlasi kuma min na sa ni o kɔni dira a ye mɛn k'a fɔ min ye a sugubulon nafolo a bɛ t'i jɔ min ye sefa wari miliyari 9 bɔ ɲɔgɔnko ye o siratigɛ kɔni na sa min kɔni ye Simu Telecom ye ayiwa ka fara Atlasi kɔni kan ka mɛn ko a ye mɛn k'a fɔ min kɔni ye ɲɔgɔn faamuyabaliya bɛ ne ka don sugubulon in dicogo la ko ka sababuya kɛ min kɔni ye Mali ale kununko ye sa k'a ye mɛn k'a fɔ mɔgɔ caman kɔni y'a yira k'a fɔ min ye sugubulon ninnu ye n'a bɛ di ba caman bɛ di mɔgɔ ko kɔni nka nin ye n ka mɔgɔ ye nin kun gilinna maa ye ko a bɛ ta ka di o tigi ma k'a dun ye mɛn k'a fɔ nin sen min ye sugubulon ta mɛn ka di cakɛda min kɔni mɔ k'a ye mɛn k'a fɔ ko a dɔnniya tɛ u la ayiwa a faamuya tɛ u la k'olu tɛ se k'a faamuya cogo si munna min kɔni ye nin baaraba in bɛ ta ka di nin cakɛda in mɔ k'a sɔrɔ a sɔrɔ tɛ a la a dɔnniya tɛ a la a faamuya tɛ a la k'olu kɔni m'a dɔn k'a fɔ munna nin sugubulon in taara ka di nin cakɛda in mɔ ko ka sababuya kɔni kɛ ko maa caman kɔni sigara baara in kɔni dabolo la ko maa b'i yɛrɛ ɲininka sa maa minnu yɛrɛ ye sugubulon in di min ye sira jumɛn bɛ u ni jamana ɲɛmaaw cɛ sira jumɛn bɛ min ye maa minnu kɛra sababu ye ka nin sugubulon di u ma ko ɲɔna k'olu tɛ se k'a faamuya cakɛda wɛrɛ bɛ yen cakɛda min ni a faamuya bɛ u la a ko dɔ kɔni bɛ u la min ye a minɛn dafalen bɛɛ lajɛlen bɛ u bolo ko munna a ma se ka ta ka di olu ma ko k'a ta ka di nin cakɛda in ma ko nka olu kɔni t'a dɔn k'a fɔ kun o kun kɔni y'u bila nin baara in na ko nka ko don n'a nataw la cɛninjɛ min kɔni bɛ a la ko bɔnna kɛ o kalama ne basiri kɔni kɛra Adama Darame ale yɛrɛ fɛ dɛ. An bɛ Darame fo ka Sefiksi maa bɛɛ lajɛlen fo ne ko Mali ka sɔrɔta ye joli y'a la fɔlɔ bari kunnafoni dɔw bɛ folofolo la ko Mali ka sɔrɔta ye 100 o 100 ko Mali bɛna 10 de sɔrɔ a la. Sirikɛ n ko nun an ka tɛmɛ parce que ayiwa an bɛ tɛmɛ n'i ko k'an ka tɛmɛ ko dun communication ka bon ayiwa an bɛ basi tɛ ayiwa Dununba Karanta ale kɔni ale kɔnkɔnna tuguni ko ye i ye sɛbɛn min ta n'o o ye lithium ko ye ne bɛ n tɛgɛ don Mamadi Bakɔrɔba Konate n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye n'a bɛ fɔ mun ma ko annonceur kunnafoni laseba kɔni u ye mun de fɔ min ye anw ka jamanko ye o Buguni kelen Sakɔrɔ Mairie i b'o dɔn awɔ n y'a tɔgɔ mɛn e tɛ Sakɔrɔ Mairie dɔn n suma Sirikɛ ko y'a tɔgɔ mɛn ko ne suma alisa k'e y'o tɔgɔ mɛn e suma don wa Sakɔrɔ Mairie Sirikɛ ma bɔ kalama dɛ ayiwa basi tɛ n'i mago bɛ sɛbɛnkɔrɔ la n b'i kɛ jakite ye nagara ka di nin jɛ an b'a kan natuma ka d'a ye ka lithium ye ka sanu ye ka jama ye Sirikɛ o tɛ Sirikɛ fɛn bɛɛ b'i ye Mali la i sigi k'a lajɛ a ye caman yɛrɛ bɛɛ fɛn bɛɛ bɛ ni nafa b'a la i sigi n'a sira fɔra ni 3 kɛ 4 kɛ ni 3 wɛrɛ b'i ni 3 bɛ anw bɔ Mali ka nin koyi Buguni ni 3 bɛ anw bɔ n'a sɔnni pétrole bɛ yen o basi tɛ ko i bɛna ye k'a fɔ an bɛ waati min na jamanko kuma min kɔni bɛ sen na ayiwa kangariw kɔni bɛ ka da kangari bɛ ka da cogo di i b'a ye k'a fɔ sanuko yɛrɛ ni ko wɛrɛw tɛmɛlen a kɛra ni gɛlɛyaba de ye ka ɲɛsin anw ka jamana ma ayiwa n'a ma ɲɛ a fɔra ko sanu yera anw fɛ yen ayiwa ko jamana yɛrɛ kan ka sariya jumɛnw de ta jamana kan ka ɲɛ jumɛnw de bɔ walasa ko ninnu kana taa ka an bolo da i bɛna ye k'a fɔ damabɔ dingɛko olu kɛra ni waati tɛmɛnlenw na ni samiyaw k'u donna ayiwa dama
jama ninnu kun bɛ datugu walasa sifinnakaw olu bɛ se ka taa sɛnɛ kɛ cogoya min na nka i bɛna ye k'a fɔ nin waati laban in na i b'a ye k'a fɔ dantiga ka se ka kari olu la ko kura min farala kan sisan n'o o ye jamako yɛrɛ fɛnɛ ta ye ayiwa laɲini bɛ kɛ min ye fanga yɛrɛ ka se k'i hakili to a la min bɛ se ka kɛ sababu ye an kana an ka baara bɛɛ jɔ ko sanuko walima jamako bari k'a fɔ ninnu dɔrɔn tɛ jamana yɛrɛ kɔni lakana sabatili sira kelen ninnu dɔrɔn tɛ feere ni jago o dɔrɔn tɛ se ka ɲɛnabɔ ni nin sira ninnu ye i b'a ye k'a fɔ n'i y'a mɛn hakili a bɛ baara kɛ ko kɔnɔbara yɛrɛ kɔni fɛnɛ falen don ni waati sera ayiwa ko denmisɛnw ka don foro kɔnɔ min ye sɛnɛ ye olu bɛ se k'o kɛ cogoya min na i b'a ye k'a fɔ maa min ni ale ye a ka ye ale y'a yira k'a fɔ nin kɔni na waati tɛmɛnw na olu kɔni tun bɛ gɛn nin cogoya la nka bɛɛ kɔfɛ olu bɛ fɛɛrɛ nasuguya bɛɛ lajɛlen sɔrɔ walasa ka tila ka segin ka taa nin yɔrɔ kɔfɔlen ninnu na ka t'u ka dama baara kɛ ayiwa o fɛnɛ bɛ kɔfɛ i bɛna ye k'a fɔ ko damako ale ni basigibaliya kɔni u bɛ ɲɔgɔn na damako i bɛna ye k'a fɔ ani banaw yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ ɲɔgɔn na nka nin fɛnɛ bɛ bɔ kɔfɛ min ye n'o ye sanuko ye o nana don n'o ye jamako ye ma fɔ ten o yɛrɛ kɔni nana ka ni i ɲɛ don a ko la ko ye i b'a ye k'a fɔ a bɛna gɛlɛyaba de lase surtout anw ka jamana ye min ni ɲɛta yɛrɛ ma sabati ten kosɛbɛ an kɔni an b'a sira kan nka tant que nin taabolo dɔw bɛ yen nɔ n'an m'an kɔlɔsi olu la k'a bɛ se ka kɛ gɛlɛyaba ye o kama min ye an ka cɛmancɛla fɛnw ye olu kɔni bɛ wele u ka sariya ta sariya min bɛ se ka kɛ sababu ye ayiwa anw ka jamana kana yɛlɛma ka kɛ Afrique centrale ni ɲɔgɔnna si ye koyi bari nin sanu baara kelen nin kelen bɛ ka olu dugu ninnu kɛ dugu nasuguya dɔw ye ayiwa o de kama a bɛ fɔ ko u ka sariya ta sariya min n'o bɛ se ka kɛ sababu ye ayiwa an ka jamana bɛ bali ka kɛ ninnu ye cogoya min na i b'a ye k'a fɔ jamana kɔni kan ka baaraw kɛ min bɛ se ka kɛ sababu ye denmisɛnw olu kɔni dagayɔrɔ bɛɛ kana kɛ nin jaman bɔyɔrɔ ye walima nin sanu bɔyɔrɔ nin kɔni kofɔlen ye ni fasiri nin ye Aja ka fasiri ye anw ye min bɔ annonceur kɔnɔna la an bɛ Aja fo a sɔn annonceur fasiri jɛkulu bɛɛ lajɛlen an b'u fo sirikɛ ne bɛ n dɛgɛ don ka bɔ ni sɛbɛn min ni u k'a ma ko la sirène la sirène kɔni kumanen don dɛ ko siga m'a la k'a fɔ min kɔni ye feerefɛn caman ye ko dɔ bɛ sɔn ka fara o sɔngɔw kan a sababuya kɛ min ye cakɛdaba min an ka jamana kɔnɔ n'u ka baara bɛnnen bɛ tajiko ma ni o ye ONAF maaw ye olu ye laseli kɛ Jɔfara tɛmɛnen kɔnɔ k'a yira k'a fɔ min kɔni ye essence ka taa gasoil kɔni na sa ko dɔ wɛrɛ farala a sɔngɔ kan o kɔni fɔlen sa min kɔni ye maliden ye ale sɛbɛkɔrɔ siranna ka sababuya kɛ min ye baara bɛɛ lajɛlen kɔni gulolen kɔni don essence ale ni gasoil la ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko dɔ farala olu sɔngɔ kan ko min kɔni ye feerefɛn caman ye ko dɔ bɛ se ka fara olu sɔngɔ kan koyi ko k'a sababuya kɛ n'i y'a mɛn dabolo bɛ na min kɔni ye bolimafɛnw de b'a ta ka bɔ jamana wɛrɛ la ka na n'a ye fɛn o fɛn de bɛ n'a bɛ na a bɛ ye k'a fɔ min ye bolimafɛnw de b'a donni ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ o tajiw dɔ farala o sɔngɔ kɔni kan ko maliden kɔni sɛbɛkɔrɔ sirannen don dɛ yaasa min kɔni ye fɛn caman fɛn kana se ka fara olu sɔngɔw kan cogo min na ko nka min kɔni ye o baara ko gɛlɛya bɛ se ka sɔrɔ a la ko k'a sababuya kɛ min ye fɔlɔ min ye a ye mɛn k'a fɔ sogo kulo ale kɔni kun tɛ 600 kɔni bɔ ko nka bi a ye mɛn k'a fɔ sogo koloma ale bɛ ka feere min ye 600 ye ko n'an tɛmɛna ka bɔ yen sa min ye Bamakɔ dafɛ dugu dɔ bɛ yen n'o b'a wele ko Sibi a ye mɛn k'a fɔ min ye sogo koloma tun bɛ ka feere 400 ko nka nin waati laban in na dɔ faralen taji fɛnɛ sɔngɔ kan min kɔni sogo koloma k'a bɛ ka feere Sibi 500 ko nin bɛɛ lajɛlen kɔni m'a yira k'a fɔ min kɔni ye tajiw sɔngɔ yɛlɛlen kɔni ye ko a bɛna kɛ sababu ye ka na ni gɛlɛya caman ye min ye maliden yɛrɛ ye bisa k'a ye mɛn k'a fɔ k'a kɛ mɛn jani ngɔyi yɛrɛ de ye koyi min ye jata karaya gɛlɛya ni fin min ye m'a kɛ cogo di bi m'a kɛ cogo di sini ko maliden de bɛ ka hami o la kosɛbɛ koyi min ye nasɔngɔw yɛrɛ dili k'o bɛ ka gɛlɛya ko nka ko n'a ye mɛn k'a fɔ diɲɛ don o don dɔ bɛ ka fara min ye fɛn kɔni sɔngɔ kan k'o ye baara min n'a a minɛ cogo bɛ sɔn ka gɛlɛya maliden bolo wa ko n'o tɛmɛna ka bɔ yen sɛnɛkɛlaw an bɛ waati min n'a fɔ bi min kɔni ye angɛrɛ kɔni ye olu mago sɛbɛkɔrɔ kɔni bɛ angɛrɛ la angɛrɛ ko fɛnɛ sɛbɛkɔrɔ gwɛlɛyalen don wa ko hali ni kelen-kelennin min fɛnɛ bɛ yen k'a ye mɛn k'a fɔ min ye n dɛ san piri k'o fɛnɛ d'a mɛn o baaraw kan o la k'a bɛ ɲini farajɛla fanga ɲɛmɔgɔw fɛ wulikajɔ u ka o sabati yaasa min ye tajiko ye u bɛ se ka dɔ fara a subvention kan min ye malidenw ye u bɛɛ gɛlɛya ni fin
kono ya sa gwele amise ka ta nyon ve chugo mina no wala basiri ngone zibina adi fe samana kabo la sirene kono alors ame ade fo ka la sirani mayara fene bela jele fo mamadi bogorba konate ko mande shere ko kuma ale sara mande kala ibina ye ka fo ni men tege do me boni sebe mi nu ukama ko soir de bamako wula la ya jara ale ka fasiri do ibina ira ka fo minye anka kiri so yere ibina ye ka fo no wati timelena minye mamine abe fo ale ma ko Sheikh Shirif Kone ale yere ka ale kai waliya doke aywa waliya mi ni ate ben kiri yere bara konna ko ore mina ke sababu ye aywa kiri mabaw yemo ulu koni me frano nga nabe fo mi mawbe mu nabe fo mi ko formation disciplinaire ulu koni mbe aussi ibina ka fo bara fo len koni me ke ka beni mercredi yere no oye no juin kalo kle fo yere ga ibina ka fo o bara mi kun kan ke odona aywa o bora do ko bari ka daka ko sharia soso koni yera konna la ga wote melen ko fe mi ye juin kalo kle tani nduri sigin koni ibina ka fo akenu kera aya do 10h minute 10h temele ni minute 10h temele ni minute tay nege kanye ta o temele ni minute tay aywa fo ka tabla nege kanye ta ani fla o temele ni wati duru koni nyona shie aywa bara nunu koni ye o wati leta ibina ka fo abere koni kumbe mami ka yemore yare kono we Mamoudou Timbo ni abe fo ale mako procureur général près de la cour suprême ibina ka fo mi ye Cheikh Mohamed Chérif Kone aywa photo yare koni na iba ka fo ni kene koni ka majonu kumbe ni non ne abe fo mi mako maître Kassim Tapo ale kumbe fo kata se Mohamed Saïd Sene ale kumbe Draman Jara kata se maître Mariam Jawara aywa olu be kenen kan nga yani bara en koni me damine munye procureur général ye koni ye anyini bela jele fe ko téléphone koni tedo aywa sali koni kono nga sama samalu koni kera ga alabana ntuwa fole na ko téléphone koni madu bina ye ka fo ani wati mi fo adam de la 10h wati koni ya ye ka fo ko yusi mun kan aywa bara mi no okera wati temelena no oye Sheikh Mohamed Chérif Kone fe aywa ko ubi ko sigi ka jatemina de ke awale kan aywa ani min ka kan walasa olu be se ka ke tuwa min sharia yɛrɛ koni konna la aywa ni bara koni ay wati janta nga ibina ka fo alisa min ye jaabi laban aywa o masega koni surala mun ye président yɛrɛ min kun be ka séance yɛrɛ bɛɛ lajɛlen baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ aywa a koni ye kuma laban minnu koni fɔ aywa ibina ye ka fɔ ko min ye juin kalo tile 22 ye be tila ka sigi ka baara in ka tuguni aywa majɛ minnu b'a la ani tɔ minnu tora walasa olu bɛ se ka ɲɛfɔli kɛ toga min na bari ka da kan ko ni kɛra kiiri tigilamɔgɔ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la a ɲɛmɔgɔ aywa wale dɔw bɛ yen nɔ kumakan dɔw bɛ yen nɔ kɛwale dɔw bɛ yen nɔ ko olu kɔni man ka sɔrɔ i la aywa n'o olu kɛra a b'a kun bɔ min ye conseil de discipline ye o ka se ka sigi walasa ka ko ninnu bɛɛ jalatigɛ ni ye laya jara an y'a fɔ toga min na ale ka fasiri ye anw ye min bɔ soir de Bamako kɔnɔna la laya jara ma fo le soir de Bamako fasiri jɛkulu bɛɛ lajɛlen a ma fo surukɛ ne bɛ nɛgɛ don ka bɔ ni sɛbɛn min ni u b'a wele kabako fa duniya fa farangaba kabako ale kumanen don dɛ an ka taa kati min kɔni ye station dɔ bɛ yen n'a bɛ wele ko Somayafu a yira k'a fɔ gendarme dɔ kɔni ye kisɛ kɔni kɛ min ye pompisi dɔ kɔni na koyi ni o ye essence feerela ye a ye kisɛ kɛ zo na wa pompisi la mun nɔfɛ namu bɛrɛbɛ n y'a bɛrɛbɛ ni ye sibukɛ a yira k'a fɔ min ye kari tɛmɛnen ye n'ale bɛna juin kalo tile 12 ma san 2022 min ye kati ale farada la a ye mɛn k'a fɔ station dɔ bɛ yen station min n'a bɛ wele ko Somayafu ale pompisi dɔ bɛ yen n'a bɛ wele ko Hama Pujugu ale yɛrɛ sisa bɛ di jɔ min ye san 31 la Salifu ale den do ka fara Ajaratu Togo kan min kɔni ye Amadu Pujugu denmisɛnnin kɔni do dusu bɛ a la baara ka di a ye o siratigɛ kɔni na sa min kɔni ye an ka finitigi dɔ ye ni o ye gendarme ye ni a dɔnbalajɛjɔw bɛɛ lajɛlen b'a wele ko Gawusu Jire an ka kamalenya tɔgɔ kɔni ye maréchal chef de logis ye o siratigɛ kɔni na sa min ye ni gendarme kɔni ye Gawusu Jire a nana n'a ka mobile kɔni ye Mercedes 190 ma min n'a kɔni nana n'a ye sa a nana n'a ye isajo ye kɔnɔ
kono ka beni min ye nege kaɲɛ ta ani saba waati o siratigɛ ko nin na sa min ye station feerekɛla ye ni o pompisi ye a y'a ɲini o fɛ sa ko ka fɛɛrɛ ne dabali kɛ min ye essence litiri 20 a ko k'o k'ale ka Mercedes kɔni kɔnɔ tuma min na sa n'o kɔni kɛra sa min kɔni essence feerela kɔni ye ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko essence caman kɔni bɛ mobili in kɔnɔ gendarme kɔni y'a yira k'a fɔ k'a ka k'a kɔnɔ ko nka a yira k'a fɔ sa k'a tun bɛ komi gendarme bɛ ka ɲɛnaminimafɛn dɔ de ta sirikɛ o kɔni kɛlen sa min kɔni ye essence kɔni kɛlen min ye mobili kɔni kɔnɔ sa ka sɔrɔ k'a datugu min ye pompisi kɔni ye ni o essence feerela in ye a nana a jɔ mobili da la ko ayiwa ko wari kɔni ko a kɔni bɛ na min kɔni ye 2000 ale ni 900 kɔni mɔ o kɔni fɔlen sa min kɔni ye gendarmekɛ in ye ni o ye gazu jiri ale ye fɛɛrɛ ne dabali kɛ min ye 2000 k'o ta ka di pompisi kɔni ma pompisi ko a ma ko a ko kari i ka wari ma dafa min ye 900 o b'a jɛ o tuma min na sa ni o kɔni kɛra min ye gendarme in kɔni ye a ko a ma kojugu mɔ k'a k'a ka telefɔni kɔni lajɛ a kɔni y'a kɛ komi a ye orange money kɔni j'a ma a ma kojugu kɔni y'a lajɛ o y'a yira k'a fɔ ko dɔrɔmɛ 1 kɔni ma se ale ma o tuma min na n'o kɔni fɔra sa min ye gendarme in kɔni ye a ye mobili wuli k'a kɛ komi a bɛ taa min ye pompisi in kɔni a ma kojugu ale sina ka don mobili kɔni kɔnɔ k'i sigi a kɛrɛfɛ a ko karisa anw ka baara kɔni filɛ sara man jan n'a ma ɲɛ k'a fɔ sara man jan min ye 900 juru ne kɔni na n'o coro na ka taa a laban ne bɛna coro koyi min ye gendarme in kɔni ye a ye a ma kojugu lajɛ a ko i tɛ bɔ n ka mobili kɔnɔ wa bɔ n ka mobili kɔnɔ tuma min na sa min ye a ma pujugu o bɛ k'a lajɛ gendarme jina ka mobili bɔ ten a ye a ma pujugu sen lajɛ a ko pujugu ka tila k'a sen lajɛ a ko pujugu fo siyɛn 4 fo siyɛn 4 a ka wari nɔfɛ a ka wari nɔfɛ a ka wari yɛrɛ tɛ wali ta don a bolo kɛ wali ta de don parce que n'a taara sa juru ale b'a sara essence pompisi ninnu filɛ hali dɔrɔmɛ 1 yɛrɛ la o b'a di o de kama u b'a sara an ka finitigiw n'u bɛ taa enquête de moralité min fɔ u k'u hakili to a la quoi pompisi ka taa ye ala bolo ala i yɛrɛ ka taa ye ala bolo sirikaw kɔni kɛlen min ye gendarme in kɔni ye a ye fɛɛrɛ de dabali kɛ min ye a ka Mercedes a yɛrɛ ja wulila sa o a sɔrɔla ka min ye Mercedes in kɔni da ka boli a bolilen kɔfɛ min ye polisiw kɔni ye kati olu y'a nɔbɔ olu kɛlen k'a nɔbɔ sa gendarmerie min kɔni bɛ a taara don o kɔnɔ kabini o kɔni kɛra min ye polisiw ye olu seginna olu fɛnɛ ye kunnafoni kɔni yɛlɛ sanfɛ u kɛlen fɛɛrɛ de dabali kɔni kɛra min ye an ma ka se k'a ɲininka cogo min kɔni na ko nka min kɔni kɛra balana ko ye k'a yira k'a fɔ min ye ama kojugu k'a yira k'a fɔ min kɔni gasu jiri a ko a kɔni taara baara la Segu o tuma min na sa taara baara la Segu sa k'a yira k'a fɔ sa min ye adamaden ɲama o wulila fɛ min ye kunkolo kɔni o cɛna fabili ŋaɲaŋaɲa o wulila la est ce que adamaden ɲama don a ka ta fɛn de don ta fɛn a bɛ minnu ta o de don sinon adamaden ɲama tɛ o ma wuli fɔlɔ donc a bɛ minnu ta dɛ o de wulila fɛ a ka talifɛnw olu de nan'u jɔ u jɔyɔrɔ la sa k'an bɛ don min n'a fɔ ko bi sa min ye pompisi in ye n'ale essence feerela in ye an ma kojugu k'an bɛ ala fɔ k'a barikada a kɔni ma sa ko nka ko ko joli sɛbɛ bɔnna dɛ ko baw min ye marifa kisɛ 4 min ye zaramu ye ko y'o de kɛ a la ne basiri kɔni sɛbɛnna bugu jara fɛ a samana ka bɔ kabako kɔnɔ ayiwa ne bɛ tɛgɛ don Mamadi Bakɔrɔba Konate o kabako kelen kɔnɔna la min ni a fasiri a kɛra o bugu jara kelen fɛ kabini juin kalo tile 11 yɛrɛ samedi tɛmɛlen an kɔrɔ ko i bɛna ye k'a fɔ fitiridafɛ nɛgɛ kaɲɛ 18 ka taa bila waati miniti 30 la ayiwa min ye PK 11 ye ni o ye poste de contrôle yɛrɛ ye i bɛna ye k'a fɔ dugu min na n'o ye Guncina ale yɛrɛ ni kucalacɛ ye kilo 11 ɲɔgɔnna se i b'a ye k'a fɔ nin yɛrɛ kofɔlen na kunnafoni min sɔrɔla maa balilen dɔw u kɔni minnu ma se ka lakodɔn olu de kɔni taara nin yɔrɔ kofɔlen na u bɛ mobili la mobili min n'a bɛ fɔ a ma ko Toyota Blé ayiwa double cabine don n y'a fɔ cogoya min na u tora nin poste kofɔlen na u kɔni ye ayiwa poste yɛrɛ kɔni lakori fɔlɔ koyi a lakorilen u sɔrɔla ka mugujugu ko o de siri poste kɔnɔmɔgɔw kan ayiwa mugujugu kɔni sirilen i bɛna ye k'a fɔ min ye doyen 2 olu kɔni ni binna fo ka taa se maa 7 fɛnɛ ma ka fara o doyen ninnu kan min ye maa 8 ye olu kɔni joginna kojugu u taara ni fɛn caman yɛrɛ kɔni ye nka u kɔni u bolilen
ibina ka fo bolen mobili mi fene no ye pick-up ye iba ka fo ko doyen fene kelen kumo kono ko mi ye pistolet mitraille o fene woro o kumbala ani wari chaman ba o koni utara no olu ye ko ga ni kuna foni koni bela jelen koni sorole ibina ye ka fo mi ye kucha la gouverneur koni ye mi ye na be fo mi mako e on dirigeance yo olu si wala sa ni ma ko folo nu olu be se ka nyini to mina ka se ka ye wala sa ku do bela ni bela mi kaka ni fasiri anya bo kabo kono bugu jara ka fasiri do bugu jara ma fo alisa ne fene be to kabo kele kono Suleiman Aidara Shirifuke angata kaide kerengere nyana kayindi ko chorba do ko ni mei chorba mi na minye asebe koro le lu ko minye na ere to go yokuba baga yugo kale ko nga bara te dore de minye baga njula minu ngone me kayindi abi fere ne dabale ko nge minye baga birla chama olu te waru buguna tigo danga bonyona ni wari nyuma ye wa warmani wari jugo ma do minye ni njoroba ngone yokuba baga yugo ko phobie chama ko me abulu minye baga birlo yi flow ni bamano ne ma mi ngone nana ka fo nga baga ko me fere minye wa bisaba ko ndo asina mute kumbi sigisi na mu awo abaga marako ta ke jebe nyana ni sinonga o jobito aywa to ko ba ta ba ko ta aywa basi daga nu jogoro wadu ba lo ko ka to de ita fon mu la ko ba nu be ka to nu kai siruge o sira de ko nasa ayira ka fosa min woni ye ni nyogoro ba woni ye ashina ka ke wore tigeti chugo de dusa jeche ay be kai na maraka ngasa ka be fere jole do wata le flado ato watana watani abe wari langulu phobie abi singa phobie fatiga dima etan ngam ji bi fere andi ga mije wabi woro ato wabi duru la ba karamo wabi duru ni ko bagay finance be goyi asungo tige ga dima ko bagay finance be bali termine kati termine jange Tribe udana to laza minye bagayo we menanga kola ani ndora la bela jere be nyon dafe udela sa minye bagayulo ko ni ubela jere ko mega ta doni minye kaye ale ko de police so mi na be wole ko deuxième arrondissement no ere Dakar be me kaye ndima u ko me ta yira ka fo mi mo ne police ye do ko ne phobie ko ndima do ko ne phobie ko ndima kanu sigoro ma chaya o ko ngeleza minye police ye olo fele do dole ko nda minye wuli ka joye ani sege lu ye yo o barka bunye o siratige ko nasa o bolo dara demisene doka demisene mi fele be ka ba ko ta nyona ke baga o mina ne demisene woni ya ira ka fo police unde kelende o ka do ka fo anyama babe yo ya nga chokorba nyuma ye le vieux baga yugo le vieux baga yakuba baga yugo o yakuba ne ka mlala o ko ngeleza police ngo ndona ka do mobile ko ngono vive utara baga ko fi usele baga ko fi ya jiro ka fo minye baga ko arebe kuru ba kono mi ngoni nye misi ko nye ka faransa ka ko nga ay jete to bawo abe fo bi wori ala Suruge o ko ngeleza minye deuxième arrondissement police minye kayindi olu ko ya mine amene ni yoro mi ngone na abe police ka buluka ya ira ka ko hagila jingina ko ni njogoro ba kele sandani wolofla kayo de ke kasula dingo mako choro wanyuma dingo makanga choro wanyuma ne karwa shi jira akayo ne be ko ba gladi aywa ni de kana ma dai bagan juro siri nyogol lay ya ngi to ala aywa phobie to surtout bela be jamana mo be ne abi katani phobie dro ka be haraba ka mine morti selle ne basiri ne be daga bugu jara fe asamana ka bo kabako kono aywa kabako bugu jara ambe ayra fene fo alisa aywa kabako kelen kono mo ni bogorba kono minye kuchala sira kelen tuguni kuchala aleni bensuba oren nyonche ibaye kafo minye sira dalo munu me sira da mawnye o ulu de kadara katu udugo tula koy udugole go tula ka yiri baw ni gabo kurun de tige ulu yeri
siraba kan sa mobili min mana se yen nɔ e bɛ diyagoya e kɔni e b'i jɔ e jɔlen kɔfɛ u bɛ sɔrɔ ka e ka mobili kɔnɔ maa minnu bɛ yen k'olu labɔ kelen kelen ka bɛɛ lajɛlen da i disi kan telefɔni tɛ to mɔnturu tɛ to wari tɛ to ayiwa fɛn ɲuman kelen o kelen b'i kun u b'a bɛɛ lajɛlen ni minɛ la i bɛna ye k'a fɔ kari caman u y'olu lajɔ nin cogoya kelen na min kɛra juwe kalo tile 10 yɛrɛ jumadon i bɛna ye k'a fɔ nka i bɛna ye jara transport olu dɔw de kɔni nana baro la olu ko k'olu bɛ kɔtɔrɔmaboli min kɛ ayiwa o kɛra gɛlɛya kɔnɔ u ye kisɛ kɛ olu la mobili kɔni o kelen vitiri sira ayiwa dekun dɔɔni kɔni ye kelen sɔrɔ i bɛna ye k'a fɔ u bɛ nin baara in de kɛ waati la nka u bɛ t'u yɛrɛ dogo tu de la o dogolen kɔ tu la o b'a sɔrɔ yiribaw u b'o olu da sira sanfɛ ayiwa ka gabakurun fana yiri nin baara in kɛra waati min na o kɛra n'o ye an y'a fɔ jumadon juin kalo tile 10 ka bɛn ni sufɛnɛgɛ 4 heures waati ka taa bila 5 heures waati la koyi nin wale in bɛɛ kɛra o ɲɔgɔnna o waati ninnu de kɔnɔna la nka i b'a ye k'a fɔ u ye joli de bɔ maaw kun a bɛɛ lajɛlen na min bɛ t'i jɔ sepa wari miliyɔn 10 ani 5 la o ni bolofɛnw nin lakana ko in o ni bolofɛnw o n'olu tɛ kelen ye n'i ye bugu jara ka fasiri ye anw ye min bɔ kabako kɔnɔna la surga waati n'a ka waati bi taa an m'ale bila yan min ye Macha FM lamɛnbaaw n'a kanubaw o gɛrɛsɛgɛ kɛra min ye bi nin y'o ye ayiwa sɔnni an ka bɔ kɛnɛ kɔnɔ min ye an bɛ taa Kolokani tribunal la Kolokani tribunal ɲɛmaaba Mamadu Bili Ture an b'a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo a ka diya min ye Kolokani tribunal baarakɛla bɛɛ lajɛlen an b'u fo n'o tɛmɛna ka bɔ yen halisa an bɛ to Kolokani radio islamique min bɛ yen an b'u fo k'u waleɲuman dɔ koyi ɲana a ɲɛmaaba ni o Yusuf Jaabi ye an bɛ Jaabi fo ka waleɲuman dɔn n'an tɛmɛna ka bɔ yen radio Filadugu min ye ale ɲɛmaaba Amadu Gajo an bɛ Gajo fo ka waleɲuman dɔn n'o tɛmɛna ka bɔ yen Abubakar Fɔnba Kalabankura Bamakɔ an b'a fo ka waleɲuman dɔn jɛmukan in ka d'a cogo kosɛbɛ n'o tɛmɛna ka bɔ yen an bɛ taa Mali ka ambassade la Abidjan mɔgɔw ka belebele Mohamed Kane alias Madi Kane n'ale bɛ baara kɛ Mali ka ambassade la Abidjan an b'a fo ka waleɲuman dɔn surukɛ ne foli min ye bolo i t'o kɛ basi tɛ la ayiwa e bɛ ka maa kelen ye wa n ka maa kelen i ka maa kelen n ka maa kelen e bɛ ka maa kelen ayiwa Abubakar Jakite ale yɛrɛ ye terikɛ donc ale sɔgɔli mɛ n'a ma Jakite ka se Bɛnba Jawara Barankɛ ale fana sɔgɔli banna Damangile an b'a fɔ siga t'a la min ye bi taa an b'ale jɔ yan an ka ɲɛmaaya so an b'u fo kɛrɛnkɛrɛnnenya an ka ɲɛmaaba karamɔgɔ Abudul Ture an b'a fɔ a ka wulikajɔ la jɛmukan lasera aw ma aw denkɛ n'a balimakɛ fɛ Mamadi Bakɔrɔba Konate baro fanga nin bɛɛ ko MBK ka fara Solomani Ayidara Serifukɛ kan min ye nɛgɛ karafe ale bɛ tɛmɛ Jawoyi Jalo bolo kumaso kɔlɔsi Bayu mikoro an b'a fɔ la sa ko a k'a mɛn sibiri wɛrɛ assalamu alaikum